بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية لما أموال الهوى يما أموالية أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ambi masara mani foka barkada le min sonani ka bidiyo irana ka fuli ni wale mando ko lase o kelengena bela chelema dana talila kada ni jabarani su kufolen ka ni oye tilenyeta do ko nyeta tv abika ka jem kan flen wati na jem kan mini amba fama faso jokene mi re to be talike jem kan rela wulika jo ka chesiru blasinka ka nyeshi an re ka jamana ma adikun a toro ka wulika joke ka utigilama wele walma ka wulika joke ka se utigilama ma olu ka se k'u fɛla fɔ anu ka barosigi kɛ kisaw kan kisa minnu ni bɛ se ka kɛ sababu ye jamana kɔnɔdenw bɛ faamuya sɔrɔ a la o jɛmukan a bɛ k'o de filɛ nin waati in na an bɛ foli lase aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma mali kɔnɔ yan farafinna b'anw kan ka taa se diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen ma hiji ye alisilamɛya jɔsenba ye ni ala ye a se nɔgɔya maa min ye o kama hiji min bɛ ɲini a fɛ kosɛbɛ walima min ɲininen don o ye a labɛncogo ɲuman ye cakɛbɔnaso min sigilen don anw ka jamana kɔnɔ hiji labɛnko sabatiko ɲuman kan n'a bɛ fɔ o ma ko maison du haji a ɲɛmaaba an ye wulikajɔ kɛ ka na se ale ma bi an n'ale ka se ka barosigi kɛ hiji tɛmɛnen o baaraw kɛra cogoya jumɛnw na ɲinanta min bolodalen don o fɛnɛ kisaw bɛna bila hokumu jumɛn kɔnɔna na labɛn kuraw jumɛn kan ka don hiji baaraw la min bɛ se ka kɛ sababu ye hiji yɛrɛ bɛ se ka nɔgɔya malidenw bolo cogo jumɛn na hiji baaraw maa min ɲɛsilen don farafinna a kow bɛ se ka sabati ko ɲuman bɛ se ka bila sen kan cogo min na n'a bɛ fɔ o ma ko muhasasa o ɲɛmaaba o tun ye tagama kɛ ka na anw ka jamana kɔnɔ a ɲɛmaaba ka tagama ka na anw ka jamana kɔnɔ farafinna tile bi jamana walima farafinna jamana caman olu fɛnɛ ka hiji ɲɛnabɔ sow ɲɛmɔgɔw caman nana anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ baara in kɛra cogo jumɛn na hiji kotako a kisa bɛ cogo jumɛn na ninnu bɛɛ lajɛlen na kɛ baro ye ni ala sɔnna ma an bɛna mun walawala wa an b'a jigiya ka fɔ faamuyaliw caman bɛna sɔrɔ baro in kɔnɔna na minnu taara hiji la minnu ma taa hiji la baro in bɛna bɛɛ lajɛlen nafa an bɛ aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn an bɛ kuma lase an ye wulikajɔ kɛ ka na maa min yɔrɔ ni o ye maison du haji yɛrɛ ɲɛmaaba ye ale ka foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin tile ɲɛta filɛbaw ma Abdul Fatah Sise salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu somɔgɔw bɛ di alhamdulillah an bala tanu baasi t'i la baasi foyi tɛ alhamdulillah an bala tanu ayiwa foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin tele ɲɛta filɛbaw ma alhamdulillah rabbil alamin ka tele ɲɛta filɛbagaw bɛ fo tabarikala ka u yɛrɛ fo alhamdulillah techniciens na ingénieurs ni minnu bɛ baara kɛ tele ɲɛta la wala duguma fo sanfɛ ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn u bɛ baara min na ala ka ala k'u dɛmɛ ni baara ɲuman ye n'aw bɛ baara ɲuman minnu kɛ ka duwawu fana kɛ ala ka jamana kɔlɔsuma ala kana ni basigi ni hakilisigi ye jamana kɔnɔ an bɛ duwawu kɔni dɔnko dɔn an b'o la n'an bɛ yan an bɛ saudiya la yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ duwawu kɛ pour que ala ka ala ni basigi ni hakilisigi jamana kɔnɔ jamana sɛgɛnna sɔgɔnna kosɛbɛ ni san tɛmɛnenw na donc an bɛ ala deli ala ka nin kɛ an ye souvenir ye san nataw la amina rabbi o duwawu de b'an bolo ka duwawu kɛ ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn alhamdulillah yɔrɔ in na fana k'an ka ministre fana fo wala an bɛ ka baara kɛ a ka yamaruya kɔnɔ docteur Mahamadu Omar Kone k'a fo ka waleɲuman dɔn wala ka duwawu k'a ye halisa ala ka sini kɛnɛya d'a ma ka n ka jamanadenw bɛɛ fo k'o waleɲuman dɔn alhamdulillah tele ɲɛta ka an bɛ profiter ni tele ɲɛta ka micro ye k'an ka silamɛ bɛɛ fo wala k'o
bɛɛ fɔ ko wali ɲuman dɔn k'a ɲini fɛ halisa an ka fara ɲɔgɔn kan ka dugawu kɛ ala ka jamana kɔlɔsuma ala ka ni hakilisigi ni basigi ye jamana kɔnɔ tɔɔrɔ min b'an kan ni degun min b'an kan ala ka bɛɛ wuli ka bɔ yen jazakumullahu kullal khair. Ayiwa ni ci ye Abdul Fatah Sise maison de haji ɲɛmaaba ale ka foli ye ka ɲɛsi tele ɲɛta filɛbaw ma ka ɲɛsi Mali alisilamɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma o cogo kelen na i n'a fɔ a fɔ cogo min na an bɛ minisiri fo n'o ye docteur Mamadu Kone ka foli lase minisiri so baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ma. Ayiwa docteur Abdul Fatah Sise e ye maison de haji ɲɛmaaba ye cakɛbondaso min sigilen don hiji yɛrɛ labɛnniko sabatiko ɲuman ma anw ka jamana kɔnɔ hiji tɛmɛnen ni ma ko k'e ka a banɛgɛmɔ k'a fɔ malidenw ye baara kɛra cogo jumɛn na wasa sɔrɔla la wa a ko kɛra cogo jumɛn na i bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ. Alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ k'i fo halisa k'i fo k'i fo i ka ɲininkali la ni ye ɲininkali ɲɔgɔnba yɛrɛ de hiji tɛmɛnen n'an y'a jateminɛ alhamdulillah an bɛ se k'a fɔ ko hiji a tɛmɛna hɛrɛ la wala a tɛmɛna hɛrɛ la gɛlɛya caman tun bɛ hiji yɛrɛ ye gɛlɛya ye mais n'an y'a ta k'a lajɛ an bɛ se k'a fɔ ko bon vraiment an yɛrɛ sigira ni min ye alhamdulillahi nimisewasɔrɔ sɔrɔla a la bakurubalen dans l'ensemble an bɛ se k'a fɔ kunkɔrɔta sɔrɔla a la alhamdulillahi an ka hijidenw bɛɛ taara u seginna u ɲuman seginna fana u y'u ka bateau bɛɛ kɛ ala alhamdulillahi gɛlɛya kɔni bɛ yen mais gɛlɛyaw minnu bɛ yan ne hakili la hijidenw yɛrɛ y'a faamu an ka Medine sigi ani an ka Maka sigi gɛlɛya foyi ma k'a la gɛlɛya kɛra yɔrɔ minnu na o ye transport ko ye hali o yɛrɛ n'i y'a jateminɛ étape 5 de bɛ an ka transport ko la o ye Mina yɛrɛ n'o ye ka maaw donni ka taa yɔrɔ dɔ la ala ka mɔgɔw ta Maka ka taa n'u ye Mina n'u bɔra Mina u bɛ taa Arafa n'u bɔra Arafa u bɛ na Muzalifa n'u bɔra Muzalifa u bɛ na Mina n'u bɔra Mina tuguni u bɛ segin ka na Maka ni étape 5 in bɛɛ la étape 1 bɛ yen a bɛ an bɛ se k'a fɔ ko à peu près 5% ou bien 6% 7% ɲɔgɔn na olu ye retard ta o fana an sera k'o fana ɲɛnabɔ donc o kɔni gɛlɛyaw kɛra mais an sera ka solution sɔrɔ a la joona pour que vraiment mɔgɔw ka se ka taa o ye retard ta ka taa Mina mais ka bɔ Mina ka taa Arafa bɛɛ sera waati kɔfɔlen in na donc a y'a sɔrɔ an ka hijidenw bɛɛ sera an bɛ se k'a fɔ nin yɛrɛ de ye san ye vraiment minuit kɔni y'a sera an y'a sɔrɔ an ka hijidenw bɛɛ sera Arafa voilà donc o y'a sɔrɔ déjà bɛɛ sera Arafa mɔgɔ si ma taa retard la voilà donc ka bɔ Arafa fana Arafa tile kɔfɛ fana ka bɔ Arafa ka na Muzalifa bɛɛ sera Muzalifa avant minuit nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye donc juste k'a f'i ye dɔrɔn gɛlɛya min kɛra a sera ka solutionner joona donc ɲimisa fana sɔrɔla a la donc o kɔni o kɛra donc ne y'a faamuya an bɛ se k'a fɔ gɛlɛya kumaba kɛra transport ko yɔrɔ in la bon o fɛnɛ na alhamdulilayi wulikajɔw kɛra ka ɲɛsin o ma fana hijiden bɛɛ tɛ hijiden an bɛ se k'a fɔ ko agence 500 la i bɛ taa sɔrɔ agence 12 dɔrɔn de a bɛ concerné a bɛ minnu concerné fana a tilala ka o fana ɲɛnabɔ joona et puis encore ni yɛrɛ fo an ka fɔ fana ka an ka fɔ ka diya mɔgɔw ye ka faamu k'a fɔ ko agence minnu don olu ka problème tɛ o la maison de haji yɛrɛ ka problème tɛ o la mɔgɔ problème min don o ye de société dɔ de bɛ yen minnu bɛ hijidenw ta olu de bɔra ni kari dɔ ye o kari ninnu voilà u ka sɛbɛnninw ni fɛn ninnu gɛlɛya kun b'o la o de nana ni nin bɛɛ ye donc vraiment k'a fɔ ko agence de don ou bien maison de haji non donc o de la don o don k'a fɔ mɔgɔ minnu ye minnu bɛna agence jalaki ou bien u bɛna maison de haji jalaki donc u ka ɲini k'a faamu min don fɔlɔ yanni u ka kuma donc vraiment nin yɔrɔ in fo a ka fɔ ka jaya quoi voilà donc min don saoudien yɛrɛ ka société de ye erreur kɛ a kɛra fana bon a ma kɛ Mali kelen yɛrɛ fana jamana wɛrɛ fana b'a la tuguni mais o bɛɛ la an bɛ se k'a fɔ min dɔrɔn Mali kɔnɔna voilà an ka ba 13 ani 123 a bɛ minnu concerné hali o tɛ ba 2 bɔ ba 2 in fana a sera ka ɲɛnabɔ joona a ɲɛnabɔ cogo la voilà
étape 5 la étape kelen dɔrɔn de kɛra gɛlɛya ye donc maintenant ni nana i focaliser étape kelen min kɛra kelen min kan o ye ka bɔ Maka ka taa Mina ka Mina ka taa Arafa k'o to yen ka bɔ Arafa ka taa Muzdalifa k'o to yen ka bɔ Muzdalifa ka taa Mina k'o to yen n'i bɛ segin fana ka na ka bɔ Mina ka segin ka na Maka k'o bɛ to yen ka i focaliser étape kelen dɔrɔn de ka étape 5 la donc ni kɔni ye kɔni bon vraiment fo ni kɔni y'a ɲini k'a fɔ ko i b'a fɛ ka mɔgɔ jalaki ni fana an b'a fɔ ka jaya k'a fɔ ko fana agence ka problème tɛ yen voilà maison de haji ka problème tɛ yen société minnu bɛna taa ni hijidenw ye olu de na ni karo ye karo minnu ka sabati ma ka sɛbɛnni a ma ɲɛnabɔ kosɛbɛ donc u fana nana ɲɛnabɔ joona an y'o fana erreur an y'a rattrapé joona donc o kɔni kɛra transport ko dɔrɔn de la n'o kɔni bɔra la alhamdulillah an bɛ se k'a fɔ ko bon vraiment gɛlɛya min bɛ yen an sera ka kunbɛn an taara ni ka hijidenw ye u y'u ka hiji kɛ hɛrɛ la u seginna fana ka na hɛrɛ la alhamdulillah gɛlɛya foyi ma k'ala ɲɛna. Abdul Fatah Sise i b'a ye k'a fɔ ɲinan san kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ a bɛ fɔ min ma ko changement climatique n'o ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye funteliba bɔra diɲɛ yɛrɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na o funteli a ye degun lase hijiden dɔw ma wa a kow kɛra cogo di et puis ma sataw la walima ma joginenw na o dɔw yɛrɛ Mali hijidenw fɛ wa a ko kɛra cogo jumɛn na. Alhamdulillahi rabbil alamin nin yɔrɔ in na an b'a la tanu ka Ala barikada funteniba de bɔra ɲɛna hiji la 2024 hiji min tɛmɛnen funteniba yɔrɔ kun kalayara yɛrɛ a taara fo 50 et quelques degrés la mais alhamdulillah an kɔni an m'a ye parce que an ka hijidenw bɛɛ kun bɛ u ka tantu kɔrɔ wala u kun b'u ka yɔrɔ kɔrɔ donc vraiment funteniba in an m'o ye donc ala mɔgɔ caman sara ɲɛna wala jamana tɔ ninnu na mais alhamdulillah an bɛ se k'a fɔ ko bon vraiment an kɔni ma funteniba in wala an ka hijidenw ma santi wala an bɛ se ka bilan fana d'i ma ɲina an ka mɔgɔ minnu taara hiji la wala an ka mɔgɔ fila de fatura an ka musokɔrɔba dɔ fatura Medine o y'a fana o ye bana ordinaire de ye wala a tɔgɔ ye Hawi Ture a fatura Medine ani an ka musokɔrɔba dɔ fana an ka cɛkɔrɔba dɔ fana fatura Arafa dɔn Mahamadu Traoré donc nin bɛɛ ye mort naturelle ye donc 13 ani mɔgɔ an ka hijiden 13 ani 323 an ye mɔgɔ minnu fatura o ye mɔgɔ fila mɔgɔ fila di fatura sabanan min fatura fana o fana kɛra hiji kɔfɛ pewu wala mɔgɔ an bɛ ka segin waati min na wala an ka musokɔrɔba dɔ fana bɛ yen wala k'a to aéroport yɛrɛ la a ye crise piqué yanni u ka taa n'a ye hôpital la ale fana fatura donc o fana kɛra hiji kɔfɛ de donc k'a f'i ye dɔrɔn alhamdulillah funteniba min bɔra ani gɛlɛyaba min kɛra ɲina ani sayaba min kɛra an kɔni maliyɛnw alhamdulillah ala y'an kisi an m'a ye donc ka ala fo ka ala barikada nin yɔrɔ in na maa ba 13 ni a kunkanfɛn na mɔgɔ 3 min fatura an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛw la ala k'u dayɔrɔ suma ala ka hinɛw bɛɛ lajɛlen na ni alisilamɛ furuw bɛɛ lajɛlen ayiwa docteur Abdul Fatah Sise ɲina hiji baaraw a kisɛw bɛ cogo jumɛn na a labanw daminɛna wa baaraw bɛ cogo jumɛn na. Alhamdulillahi rabbil alamin ɲina hiji baaraw kɔni daminɛna a mɛnna an bɛ se k'a f'i ye yɛrɛ hiji baaraw daminɛna yanni 2024 yɛrɛ hiji ka kunci parce que depuis ka hijidenw yɛrɛ to Mina Arabie Saoudite autorité u ye an ka jamana ninnu bɛɛ wele kɛnɛ dɔ kan a fɔ ko kasra diyafa Mina ka jamana o jamana k'u wele ka i ka quota d'i ma donc quota o ye hijiden hakɛ min bɛ di jamanaw ma ka bɛɛ ta d'i ma ka tila fana ka chronogramme di chronogramme o ye programme min i bɛ kan ka baara kɛ 2025 kɔnɔ cogo min na o baara kan ka daminɛ donc k'a f'i ye dɔrɔn alhamdulillah an bɛ se k'a fɔ ko 2024 hiji baaraw daminɛna depuis 2024 hiji yɛrɛ ma kunci donc o baaraw daminɛna donc chronogramme in daminɛna chronogramme in bɛ di donc k'a fɔ ko bon vraiment aw kan ka baara ɲinan baara aw kan ka kɛ ten donc o baaraw ninnu de daminɛna donc an nana an fana ma sigi an ye hiji acteurs bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko bon vraiment ɲinan hiji a banna hɛrɛ la donc yɔrɔ dɔ bɛ yen an ye gɛlɛya sɔrɔ o la
surtout kotako donc an y'a fo k'a fɔ ko bon vraiment fo an ka hakilinata kura dɔ ta 2025 hiji la voilà an da bɛna s'a ma o ye plateforme ye pour que vraiment ko sa ka tila agence ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ gɛlɛya ye o kɔfɛ an ye ɲɔgɔnye in kɔfɛ an farala ɲɔgɔn kan ka lancement kɛ y'a k'a fɔ ko bon hiji baaraw kɔni o daminɛna Mali la voilà o de ye lancement ye a kɛra 19 septembre 2024 donc o fana o baaraw daminɛna maison de haki dayɛlɛla an y'a ɲini an ka jamanadenw bɛɛ fɛ bɛɛ ka taa i tɔgɔ sɛbɛn joona pour que ka se ka taa hiji la nɔgɔya la parce que hiji bɛ ka anticiper hiji bɛ ka moderniser hiji bɛ ka yɛlɛma hiji tɛ a cogoya kɔrɔ in na iji tɛ ka sɔn bilen ka wuli waati yɛrɛ gunnen ka na fɔ k'i bɛ hiji baaraw kɛ iji bɛ ka bɔ minɛn kɔnɔ dɔɔni dɔɔni bɔra la a mɛnna donc an bɛ taabolo kura min na o ye anticipation de hiji baaraw ka daminɛ joona donc an ye baaraw fana daminɛ alhamdulillah bi bi in na mɔgɔw commencera k'u tɔgɔ sɛbɛn formation fana daminɛna donc depuis 2 semaines an ye formation daminɛ formation fana ye o ye de ka hijiden an ka Mali hijiden bɛɛ former pour que o ka se ka hiji faamu o ka se ka hiji kalan o ka se ka hiji dɔn parce que hiji vraiment a musaya ka bɔ k'a fɔ ko bon vraiment i bɛ taa dɔrɔn ten ka segin ten donc maintenant f'i ka ɲini k'a dɔn min don i ka faamu pour que i yɛrɛ dusukun ka se ka lafiya k'a fɔ ko bon vraiment ne ka hiji kɔni n y'a kɛ i n'a fɔ comme ala silamɛya y'a ɲini cogoya min na donc vraiment parce que hiji ye silamɛya jɔsen duuru comme i y'a fɔ cogo min na c'est le 5e pilier de l'islam silamɛya jɔsen duuru de don donc i b'a kɛ i ka ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔ siɲɛ kelen dɔrɔn donc vraiment an bɛ fɛɛrɛ bɛɛ de kɛ u ka se ka labɛnw bɛɛ sabati pour que hijiden o hiji n'a bɛ taa hiji la a ka se k'a ka hiji bɛɛ kɛ k'a fɔ ko bon vraiment a y'a kɛ a kɛra fana k'a ɲɛ à tous les niveaux donc o de ye formation in ye donc maintenant baaraw kɔni daminɛna maison de haki dayɛlɛlen don tɔgɔ sɛbɛnna o bɛɛ sen kan donc hiji bɛ ka anticiper tabarikala ayiwa n'i ye kotaku fɔ docteur Abdul Fatah Sise i b'a ye k'a fɔ coronavirus kɔfɛ mɔgɔ 6,000 taara wagati dɔ la hiji tɛmɛnen mɔgɔ 13,000 n'a kunkan fɛ ɲinan ta dɔ fara bɛ mɔgɔ hakɛ kan wa walima dɔ bɔra a la de a ko bɛ cogo jumɛn na mɔgɔ ta ɲinan hiji la 2024 an ka kota min dira ma o ye 13,000 ani 323 o de dira an ma 2024 kɔnɔna na an ye baara kɛ n'o de ye donc o kota kelen in fana o de dira an ma 2025 an ka baara kɛ n'o ye donc fɛn ma fara kan fɛn ma bɔ a la voilà donc maintenant gɛlɛya min bɛ yan dɔrɔn dɔw bɛ yen wala hiji wala kota b'u bolo hijiden t'u bolo donc a bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye min kɛra ka an ka hijidenw dɔ bɔ an ka hijidenw la donc o kɛra agence kunda agence dɔ bɛ yen kota min dir'u ma o ma se ka taa n'a mɔgɔ bɛɛ ye parce que ma hijidenw sɔrɔ donc o yɛrɛ de nana ni plateforme in hakilinata ye e bɛ fɛ k'a fɔ maa 13 min tun dira Mali ma ani 323 ni 23 ye a bɛɛ ma taa wa walima a bɛɛ ma taa a bɛɛ ma taa a peu près 400 ɲɔgɔnna ma se ka taa ɲina 2024 kɔnɔ donc o kɛra gɛlɛya ye donc n'i y'a jateminɛ a kɛra agence minnu a dira agence minnu ma o ma se ka mɔgɔ sɔrɔ donc o kɛra manque à gagner vraiment perdu ye Mali bolo mais o bɛɛ la Arabie Saoudite bɛna 2025 kota d'an ma waati min na o y'a 13 ani 323 in bɛɛ d'an ma donc c'est comme si an ka ɲina hijiden min b'an bolo o ye 13 ani 323 o de ye 2025 hijidenw ye donc a ba fila o ye la maison de haji filière gouvernementale yɛrɛ ta ye 11 ani 323 o ye agence privée ye o de bɛna bila plateforme la pour que ka se ka baara kɛ n'o ye pour que bɛɛ ka se ka baara kɛ nɔgɔya la bɛɛ ka se ka baara kɛ vraiment k'a sɔrɔ i ma degun foyi sɔrɔ kota ko dɛsɛ kana kɛ tuguni inshallah ni ala sɔnna ma ayiwa docteur Abdul Fatah Sise i b'a ye k'a fɔ an bɛ ka masala min kɛ ni o ye kotako ye n'i ye kotako jateminɛ k'a lajɛ yɛlɛma dɔw bolodara ɲinan yɛrɛ hiji ka bɛn ni o ye kota yɛrɛ tilacogo agence ni ɲɔgɔn cɛ nin ye gɛlɛyaba ye anw ka jamana kan walima degunba ye anw ka jamana kan min bɛ sen na a bɛ san caman bɔ nka a y'a ɲini ɲinan k'a fɔ yɛlɛma ka don a la kota bɛna tila cogo jumɛn na agencew ni ɲɔgɔn cɛ ka taa se Musa Sa ale ka tagama ka na anw ka jamana kɔnɔ ni ala sɔnna ma an bɛ taa sɛgɛnlafiɲɛbɔ la baro ta ko filanan na an bɛ segin ka na walasa walawalali bɛ se ka kɛ ɲinan yɛrɛ kotako
a baara minnu bolodalen don ka ɲɛsin a ma ni ala sɔnna ma Dr Abdul Fatah Sise bɛna o walawala ale min ye hiji tagalaw tɔgɔ la soba min bɛ anw ka jamana kɔnɔ o ɲɛmaaba don ala ka ani sababa bɛɛ a k'an sɔni. يمام وللهوى يمام وليا يمام وللهوى يمام وليا بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية يمام وللهوى يمام وليا. Foli ani waleɲuman dɔ k'o lase aw kelenkelenan bɛɛ lajɛlen ma ni waati in na aw minnu bɛ ka tele ɲɛta filɛ k'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔ i n'a fɔ an y'a fɔ ɲɛna cogo min na jɛmukan daminɛ la an ni maison du haji ɲɛmaaba ni o ye hijitagalaw tɔgɔla soba min bɛ anw ka jamana kɔnɔ a ɲɛmaaba Dr Abdul Fatah Sise an n'ale bɛ baro la hiji yɛrɛ togoyaw kan masalaw kunfɔlɔ la baro nana boli min kan o de ye hiji tɛmɛnen o baaraw kɛra cogo jumɛn na gɛlɛyamisɛnw jumɛn sɔrɔla la dan na don olu bɛɛ lajɛlen na ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ɲinan yɛrɛ hiji lancement fɛnɛ kɛra le 19 septembre 2024 min ni an fila kɔnɔna na dan na don olu bɛɛ lajɛlen na ɲiningali tun nana da yɔrɔ min na o de ye ka fɔ kota ko la fameuse question de kota kota ko ye sujet gɛlɛnba ye anw ka jamana kɔnɔ hiji kunkanko kɔrɔfɔ la a jirala k'a fɔ maison du haji fɛ fɛɛrɛw bɛna boloda ka ɲɛsin kotako gɛlɛya in ma a kow bɛna kɛ cogo jumɛn na mun bolodan bɛ Abdul Fatah Sise Dr Abdul Fatah Sise kotako mun bolodan bɛ ɲina ka ɲɛsin kotako kisa ma. Alhamdulillahi rabbil alamin i da se vraiment an ka gɛlɛyaba dɔ ye min ye kota ko ye parce que kota kɛra an bolo baara ye an kelen yɛrɛ tɛ jamana o jamana minnu bɛ kota de maa hakɛ min bɛ taa hiji la o tilatilaliw ni cakɛbonnaso agensiw ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa kota o ye hijiden hakɛ min bɛ di agensiw ma ou bien hijiden hakɛ min bɛ di jamanaw ma o de ye kota ye voilà donc o de bɛ tila agence ni ɲɔgɔn cɛ donc san tɔ ninnu na voilà agence kun ma ca a kun a tilali agence ni ɲɔgɔn cɛ a kun ka nɔgɔ mais depuis san 5 san 6 min tɛmɛna don o don gɛlɛya bɛ ka a kumaw bɛ ka caya dɛ voilà gɛlɛyaw bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka na kɛ fana kota ko nana ka juru yɛrɛ ba dɔ kɛ jamana yɛrɛ la voilà parce que a bɛ di dɔw ma u tɛ juru sara Arabi Saoudite mu a ye kɔgɔ mu asasa in ka juru caman de yɛlɛla Mali kan cogoya dɔ la donc ale mu asasa dun voilà o ye Arabi Saoudite ka cakɛda min ye olu tɛ agence dɔn u bɛ jamana de dɔn u bɛ Mali de dɔn donc maintenant service min bɛ Mali représenté u b'a olu de dɔn k'a fɔ ko bon vraiment an ka wari hakɛ in b'aw la donc nin bɛɛ kɛra gɛlɛya ye kota ko ni fɛn a kɛra degun ye ka ɲɛsin Mali ma degunba de a kɛra scandale yɛrɛ ye donc maintenant en tout cas alhamdulillah min ye juru ko ani arriéré ani gɛlɛya minnu bɛ yen an sera ka solution sɔrɔ o bɛɛ la ni agence yɛrɛ minnu kun kan olu yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan ka collectif to bila sen kan pour que vraiment an ka se ka baara ɲɔgɔn fɛ an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que an ka se ka nin baara in bɛɛ kɛ k'a sɔrɔ vraiment an ma degun foyi sɔrɔ a la an ma kɛ gɛlɛya ye ka se agence ma donc ne fana ne y'u dɛmɛ nin baara in na jusqu'à ce que vraiment an sera ka baara in fanba in ka bɛɛ balaser ka bɔ yen pewu an y'a bɛɛ balayer ka bɔ yen donc maintenant min tora sisan o ye ka kota yɛrɛ tila agence minnu bɛ yan n'a fɔra ko bon vraiment ɲinan ni agence hakɛ in de ye poste la ka kota ɲini an y'a jateminɛ 2023 kɔnɔ an nana sɔrɔ agence minnu bɛ yen minnu poste la minnu bɛ se ka minnu ka sɛbɛnniw dafalen don u bɛ se ka kota sɔrɔ u bɛ taa fo agence 347 agence 300 o ye 2022 2023 agence kɛra agence 478
en 2024 kɔnɔ agence taara fo 500 ani kɔ la donc maintenant an y'a jateminɛ san o san 100 ni ko de bɛ ka fara a kan n'an ma farati n'an ma solution dɔ ta n'an ma taabolo kura dɔ ta ala 2025 kɔni an bɛ taa 600 ou bien 700 o dongo dɔ fana dɔ bɛ fara a kan ka taa quota dun o ye quota kelen de ye agence dɔ tɛ fara a kan voilà ni agence cayara a bɛ kɛ degun ye agence yɛrɛ bolo donc maintenant o nana ni plateforme ko in yɛrɛ proposition ye an ko k'an bɛ plateforme in proposer plateforme tɛ ka fɛɛrɛ dɔ de bila sen kan kota hakɛ min ni Mali b'o sɔrɔ hijidenw a bɛ se ka tila cogo ɲuman na cogo min na o de ye plateforme hakilina ye nati o de ye plateforme hakilina ye o plateforme kelen an ka kɛrɛfɛ jamanaw fana dɔw ye degun sɔrɔ ni kota tila ni agence ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra bolo degun ye o fana o ye solution min sɔrɔ la o ye plateforme in de plateforme in pour que ka se ka faamu dɔrɔn ka hijiden ka kota di hijiden bɛ agence min bolo o de ye plateforme ye o de ye quoi ka kota di hijiden bɛ min bolo parce que an y'a jate minɛ voilà salo ne y'a f'i ye ko hiji tɛmɛnen 2024 hiji 500 agence minnu bɛ yan n'i y'a jate minɛ 500 agence minnu bɛ yan agence yɛrɛ minnu ye hiji organiser voilà u tɛ tɛmɛ agence 200 kan o kɔrɔ bɛ di o 300 ani ko bɛ yen kota dir'u ma ka sɔrɔ u tɛ hiji organiser o bɛ mun de kɛ ka sɔrɔ a dɔ bɛ dɔ la hijiden yɛrɛ t'u bolo voilà c'est ça le problème dɔw yɛrɛ bɛ yen ne bɛ se k'a f'i ye ko a caman yɛrɛ de bɛ yen a 100 hɛrɛ de bɛ yen ko 300 ni ko ne y'a jate minɛ n'i y'a tigi na kota in dir'i ma i ka hijiden bɛ min hijiden t'a bolo donc kota bɛ d'i ma ka sɔrɔ hijiden t'i bolo donc o bɛ kɛ degun ye agence yɛrɛ ma a bɛ kɛ degun ye agence minnu b'a fɛ ka baara kɛ u yɛrɛ de ma donc maintenant o de nana ni hakilinata ye an taara an y'a fɔ gouvernement de la transition ye voilà ka problème yɛrɛ ɲɛfu ye min don donc o ye problème u y'a ta ba la ministre y'a faamu an taara n'a ye fo conseil des ministres la et conseil des ministres y'o fana y'a latɛmɛ k'a fɔ ko bon vraiment nin ye hakilinata ɲuman ye nin de bɛ se ka to vraiment kota bɛ se ka tila agence ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ baara kɛ hiji secteur yɛrɛ la k'a sɔrɔ u ma degun foyi sɔrɔ a bɛ kɛ fana sababu ye hijiden yɛrɛ ka lafiya parce que ni kota taara munumunu yɔrɔ dɔ la ka na se yɔrɔ dɔ la a bɛ se ka kɛ degun ye ka se hijiden yɛrɛ ma donc hijiden bɛ lafiya jamana bɛ tɔgɔ ɲuman sɔrɔ hiji acteurs agence minnu bɛ yen minnu ye ka baara ye hiji minnu bɛ baara kɛ hiji yɛrɛ la olu fana b'u ka baara kɛ lafiya kɔnɔ k'a sɔrɔ u ma degun foyi sɔrɔ donc o de ye nin hakilinata ye donc parce que i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ yen a baara ka d'u ye a jama b'u bolo a capacité b'u la a fanga b'u la a dɔnniya b'u la mais kota t'u bolo ka da agence cayalen in de kan donc e bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ e bɛ se ka hijiden sɔrɔ hijidenw yɛrɛ b'a fɛ ka n'a ye fɛ i tɛ se kota parce que kota t'i bolo donc nin bɛɛ ye degun ye et kota min t'i bolo fana o bɛ kɛ a bɛ di mɔgɔ dɔ de ma k'a sɔrɔ hijiden fana tɛ a tigi fana bolo donc i bɛ obligé ka taa ɲini o fɛ donc a bɛ kɛ gɛlɛya ye a bɛ munumunu ni ɲɔgɔn cɛ o b'a fɛrɛ ɲɔgɔn ma donc maintenant ka dankari nin bɛɛ la ka bɛɛ lafiya nin baara in na ka vraiment ka baara in bɛɛ bɔ sariya minɛn dɔ kɔnɔ min b'a to bɛɛ bɛ baara in kɛ k'a sɔrɔ i ma gɛlɛya foyi sɔrɔ o de nana ni hakilinata in ye plateforme in ye o ye réforme minnu bɛ an bɛ ka réforme minnu kɛ tiɲɛ don Mali la n'i ko k'i bɛ réforme kɛ jamanba de dɔ bɛ yen o bɛ bila i la o b'i kɛlɛ mais an tɛ siran parce que an b'a dɔn k'a fɔ ko bamanan an b'a fɛ ka baara min kɛ an bɛ ka kɛ jamana de ye an bɛ ka kɛ fana hijiden ka se ka lafiya an bɛ ka kɛ fana pour que minnu bɛ ka baara kɛ hiji kɔnɔna na hiji acteurs yɛrɛ agence yɛrɛ minnu b'a fɛ ka baara in yɛrɛ kɛ ka vraiment ka baara ye ka hijiden tɔbɔtɔ ka tɔgɔ ɲuman sɔrɔ a la ka tɔgɔ ɲuman di Mali ma donc maintenant n'an y'a kɛ an bɛ o baara ninnu nɔgɔya u bolo donc nin de la vraiment an tɛ siran minnu bɛ k'an bagabaga minnu b'a fɔ ko bon vraiment an tɛ sɔn ni réforme ma ni réforme in a hɛrɛ bɛ se bɛɛ ma n'a fɔra ko 300 agence dɔ bɛ yen kota bɛ d'i ma i tɛ hiji organiser nin kɔni ye désordre ye a bɛ kɛ degun ye a bɛ kɛ degun ye ɲɛfɔcogo la salon hiji yɛrɛ la hali hijiden bɛɛ ma se ka taa ka sababu kɛ nin n'a ɲɔgɔnna gɛlɛyaw yɛrɛ de ye parce que kota dira agence dɔ ma k'a sɔrɔ hijiden t'u bolo u tɛ se ka sɔrɔ yɛrɛ olu yɛrɛ ka baara yɛrɛ tɛ olu kɔni t'a ye dɔrɔn an ka segin n'a ye pour que an ka se k'a fɛɛrɛ mɔgɔ wɛrɛ ma n'a tigi ma se a ma dɔrɔn a bɛ to i bolo donc o de kɛra salon
k'a sɔrɔ mɔgɔ 400 commencé ka taa quota 400 commencé ka utiliser k'a sɔrɔ n'a kun dira baarakɛlaw yɛrɛ ma u kun bɛ se ka baara ka bɔ a sira fɛ cogoya dɔ la pour que vraiment u ka se ka baara kɛ ka hijidenw sɔrɔ hijidenw ka taa u ka segin fana parce que u ka baara de don u s'a la agence nin yɔrɔ in yɛrɛ la vraiment n bɛ profiter n'aw ka micro ye ka agence yɛrɛ fo parce que agence ɲumanw bɛ yen agence minnu bɛ yen fana professionnels de don u b'a fɛ ka baara kɛ mais nin gɛlɛya in de y'a to bon vraiment olu yɛrɛ bɛ ka tɔɔrɔ olu yɛrɛ bɛ ka degun olu bɛ ka problème sɔrɔ u ka baara la parce que hali n'u ye baara kɛ ka se ka hijidenw sɔrɔ kota t'u bolo ou bien u tɛ se ka kota sɔrɔ ka taa n'u ka hiji yɛrɛ ye hali n'u ye kota sɔrɔ u b'a sɔrɔ yɛrɛ ni gɛlɛya ye fɛn min a bɛ di jamana ma jamana b'a di agence ma mais an ni ɲɔgɔn cɛ u t'a nɔgɔya ɲɔgɔn ma donc nin bɛɛ de nana ni hakilinata ye pour que vraiment bɛɛ ka se ka i ka hijiden hakɛ min b'i bolo. a dɔ bɛ dɔ la hali a bɛ baarakɛlaw décourager exactement agence minnu bɛ sensibiliser campagne ba kɛ ka jamaba sɔrɔ a b'u timinangoya u ka baara la ni u ma se ka kota yɛrɛ sɔrɔ. donc nin de nana ni hakilinata ye pour que vraiment kota ka di hijiden bɛ agence min bolo wala agence min ye ka agence ye et ko wala hijiden t'i bolo i bɛ taa baara wɛrɛ de kɛ min tɛ hiji baara ye parce que plateforme hakilinata ye o ye de kota de ye hijiden ye ni hijiden b'i bolo kota b'i bolo a mana kɛ hakɛ o hakɛ ye donc an bɛna sariyaw kɔnɔ bɛna sigi wala sariyaw minnu bɛ yen an bɛ bɛn a la an ni agence wala an b'a fɔ ko ni a bɛ dayɛlɛ nin waati in na donc n'i sera nin hakɛ in na i bɛ jɔ n'an tilala an b'a jateminɛ an bɛ tila ka dayɛlɛ tuguni donc de telle façon que vraiment ni hijiden kɔni b'i bolo vraiment i ka se k'i ka kota sɔrɔ nɔgɔya la ka sɔrɔ a ma kɛ degun foyi ye donc an mana kɛ hijiden hakɛ o hakɛ ye donc n'an y'an taara ni nin taabolo ye vraiment minnu bɛ baara kɛ hiji la minnu agence minnu bɛ baara kɛ hiji la minnu bɛ jija minnu b'o ka taa baara kɛ ka hijidenw ɲini u b'u ka kota sɔrɔ ka sɔrɔ a ma kɛ degun foyi ye voilà hijiden fana bɛ lafiya jamana bɛ tɔgɔ ɲuman sɔrɔ an fana minnu bɛ ninnu bɛ encadré an fana bɛ lafiya parce que nin kɛra an bolo gɛlɛyaba dɔ de ye vraiment donc maintenant hali Arabie Saoudite yɛrɛ ka jate la kota hijiden de ye kota ye ni hijiden b'i bolo kota b'i bolo hijiden de ye kota ye donc k'a fɔ ko bon vraiment an ka taabolo kɔrɔ in ka na agence tɔgɔ fɛnɛ k'a fɔ ko bon nin ta ye 15 25 30 o tɛ taabolo ɲuman ye. farafinna tile bi jamanaw ta bɛ cogo di fɛnɛ i n'a fɔ Côte d'Ivoire Sénégal a bɛ cogo jumɛn la olu fɛnɛ fɛ. Côte d'Ivoire i bɛ taa sɔrɔ u ka minnu bɛ hiji organiser aw ta hala an ka 10% bɔ olu ta ye a bɛ encadré cogoya dɔ la de telle façon que jamana tɔ ninnu fana u bɛ fana plateforme de b'u bolo voilà donc maintenant ni hijiden hakɛ min b'i bolo i b'a dɔn i ka plateforme la i b'a ka wari sara o de y'i ka kota ye kota hakɛ min b'i bolo donc o y'a sɔrɔ déjà vraiment i ka baaraw bɛ banna i ma degun foyi sɔrɔ ka taa munumunu dɔw la ou bien kota ka di dɔw ma i ka taa munumunu ka taa ɲini cogoya dɔ la ka na n'a ye a t'o fɛ voilà a t'o fɛ donc maintenant olu ye nin taabolo in de ta an fana b'a fɛ ka nin taabolo in de ta pour que an ka se ka bɔ parce que Arabie Saoudite bɛ ka ninnu bɛɛ ta k'a f'u ye ko bon vraiment a ye Mali ta comme misaliya parce que san 3 min tɛmɛna Mali bɛ ka baara kɛ cogo min na u ka baara cogoya ka ɲi kosɛbɛ o yɛrɛ de la hiji patron ba yɛrɛ o ye Abbas Mahamoud Sindi a nana ye a n'a ka délégation ba o mɔgɔ 7 de nana ye voilà malien dɔ yɛrɛ bɛ baara kɛ u fɛ agence b'a dɔn kosɛbɛ a tɔgɔ ye Abdallah Hamadu ale ye kɔjɔ dɔgɔnɔ de don a nan'u nɔfɛ u nana yan u ye an ka kɛrɛfɛ jamana ninnu bɛɛ fana wele ka na Mali la pour que an ka se ka tile fila baara kɛ an ka tile fila baara in kɛ ka échanger gɛlɛya minnu bɛ an kan ani degun mun b'an kan ni an ka proposition yɛrɛ min b'an bolo ka f'u ye pour que vraiment degun ninnu bɛɛ ka se ka nɔgɔya donc an ye hakilinataw di ɲɔgɔn ma an ye hakilina falan fana nin problème ninnu bɛɛ la olu fana u y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko bon vraiment Mali bɛ taabolo kura min na bon vraiment olu b'a fɛ jamana tɔ ninnu yɛrɛ ka Mali ta comme référence hiji baaraw la donc maintenant c'est comme si an ye leader ye bibina hiji baara la donc n'a fɔra ko bon vraiment hali sisan ko gɛlɛya b'an bolo k'a sɔrɔ a tɛ an ka kɛrɛfɛ jamana ninnu bolo a tɛ faamu donc maintenant o de la vraiment labɛn tɔw ka ɲi nka fɛn min ye kotako ye degun bɛ yen donc n'an ye plateforme in ta ka kota di hijiden bɛ minnu bolo voilà o fana o y'a sɔrɔ déjà alhamdulillah i bɛ taa sɔrɔ gɛlɛya foyi tɛna k'an ka hiji la tuguni parce que minnu mɔgɔ b'a la o b'a sɔrɔ direct la k'a sɔrɔ a ma taa munumunu yɔrɔ dɔ la donc nin bɛ nɔgɔya ye minnu bɛna kɛ inchallah
ñina hiji na 2024 konnana 2025 hiji konnana nala sona inshallah. Donc maintenant nous nana ou ñogon yeya ka vraiment ka anta comme référence ou fanat alhamdulillah akira les 11 les 12 les 11 les 12 octobre min temena abbe temena herala unana herala usegna herala et puis encore alhamdulillah mi se ka foko bon vraiment akira yere an yere buru occasion yi an sous région jamana nu an sera ka nyogondon an sera ka nyogon famu min gele mi an yo fana famu donc maintenant mi se ka min fara nyon ka pour que nga se ka nga effort nu be fara nyon ka pour que nga hiji ke se ka no yambulu anyo fana vraiment anyo fo nyogoyi nala sona inshallah 2025 konana ambina faranyon kan pour que ngana degun foy soro mina arafa muzalifa surtout lahidu taranye ka foko bon vraiment amélioration chama bina ke mina arafa muzalifa e dorme kelentena farafana heji son korlenka tabarkala donc odi muassasa min nana ni tama ke kana ngati awo ni de muassasa de chekeda min be heji organiser anga fare ke vena jamana aba fama ko muassasa afriqiya ana muassasa dawla afriqiya ghayr al arabiyya donc afrique jamana munum be hiji organiser lulu be ko benyana bo ode muassasa aje munum be baraka hiji kon na fara ko muassasa ubado mindo ko muassasa mutawifiyya dawla afriqiya ghayr al arabiyya donc maintenant c'est le prestataire de pèlerins africains non arabes donc odo de buka fem benya ode muassasa chekada badi mimbe malila mimbe Arabie Saoudite là donc maintenant malien mun fana ou pas donc afoko bon vraiment mu assasa yi odi anga interlocuteur mu assasa yi odi anga baraka nyonyi donc ou pas donc mais on est chien folloy mu assasa yere a président ne ana directeur de cabinet ana directeur exécutif ana affaires financiers ana développement de mina arafa muzalifa ou beka faranyon kan ka bo Saudi la kana Afrique la on est chien follow de akira malila ka anga dafa jamana Mali garsa basoro exactement donc on a naye vraiment anga patron bayin fana mo asa présent anana wati minna fana ya foyere ka jaya ka foko vraiment ale décision ta domina kana foko ale bina malila ka jamana tonu welu kana ko be malila mo ko chama ya décourager mais ale nana malila mais ale be ka bo malila bina vraiment ama regretter nala sona inshallah ni tina ke Allah baye fana alhamdulillah donc sanna to la fana inshallah nala sona na ma se malila be se Afrique jamana do fana na inshallah e Mali de o fana sababu ye parce que Mali de courage dama Mali de ni be hakilata dama kumbe na kanya akilo falena o bayira ka fo takama kera wasa takama kera kungorota kana on rega jamana konnana wallahi akera wasa bayira de an yera bolo akera wasa bay vraiment Afrique jamana ton no bolo parce que betara lettre kamba ka vraiment ka remercier ka remercier ka encourager an ye bara menke ka fo ko bon bara nyumay lu kon vraiment lu kon ma dala ka fo ko vraiment ni bara mina nyekase ni degré mais alhamdulillah an nyumante mena an ye nyogon famu ay nyogon problème donc ay sera ka nga réalité be fara nyonga ka fonga prestataire ye pour que se ka décision ta ni be ka se ka no ya anga hiji don bolo donc vraiment ni avancer baye en bolo hiji tabarkala ayo Abdul Fattah Cissé docteur Abdul Fattah Cissé barobi ka sense ka se akunchero la ni makuke ka blasral kani ladil kaudi agence kata se hiji duma maldiw rebela jelema se ka mun soro ka fo blasral kani krofo la kanyeshi maldiw re kelena bela jelema voilà comme kunke kono kanna mbe min fo anga agence vraiment nyina beka tabaraki beka baraki ni ba donga foko vraiment ika barati hiji be hiji to yi tabara warake maintenant nyina amba fe vraiment agence beka barake pour anga seka hiji den soro ni hiji den soro imana hiji den hakke o hakke soro nala sona inshallah kota kote na ke problème parce que vraiment anye la plateforme nyina re hiji la bibla na exactement no a décision tara conseil des ministres ya entériné a baro bekera ka banala sona inshallah tout aura donc formation ka damine o formation fana inshallah nala sona atina me ambino o formation fana bla 5 ans pour que agence beka na munum bina reteni nala sona inshallah nous ka liste bora ko se kana formation yinke ko se ka domindo pour que comme
n'an y'a ko an ye waati ko fɔlen in fo k'a fɔ ko a bɛ dayɛlɛ nin waati in na u b'u ka passeport bɛɛ ta k'a don a kɔnɔ donc baara de bɛ kɛ donc min ɲininen don agence kɔni fɛ vraiment bɛɛ ka taa baara kɛ bɛɛ ka taa hijiden ɲini n'i ye hijiden sɔrɔ o de y'i ka kota ye donc o ye kelen ye nka kuma filanan a bɛ ɲɛsin hijiden yɛrɛ de ma hijiden fana bon vraiment an bɛ min fɔ a ye fo a ka bɔ joona a ka taa tɔgɔ sɛbɛn a ka bɔ joona a ka taa tɔgɔ sɛbɛn n'a bɛ taa tɔgɔ sɛbɛn gouvernement fɛ maison de hakili la o n'a bɛ taa tɔgɔ sɛbɛn agence min a dalen don agence min na a ka bɔ joona a ka taa a tɔgɔ sɛbɛn tuma dɔ la anw b'a to fo dernière minute la dernière minute ko in a bɔra hiji la donc vraiment plateforme sunkalo mana tɛmɛ seliba surunyara bon an ka taa an ka hijiden tɔgɔ ani chronogramme kura mun bɛ yen ani Arabie Saoudite yɛrɛ bɛ hakilinata kura minnu na nin bɛ yen b'a yira k'a fɔ ko bon vraiment hiji t'a ka cogoya kura in na donc fo hijiden yɛrɛ ka bɔ joona a ka taa tɔgɔ sɛbɛn n'a bɔra joona ka taa tɔgɔ sɛbɛn a bɛ a ka baara bɛɛ kɛ nɔgɔya kɔnɔ a bɛ formation kɛ surtout que vraiment formation yɛrɛ daminɛna ka ban an ye formation daminɛna formation min daminɛna fana a bɛ ɲɛsin hijiden bɛɛ de ma an ka hijiden 13 ani 100 ani 23 an b'a fɛ k'u bɛɛ de former maison de haji kɔnɔ yan agence wo maison de haji wo u bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka na formation kɛ ka formation fana kɛ en petit groupe ça veut dire que groupe fitini fitini min b'a to i bɛ se ka kalan kɛ k'a dɔn ka gɛrɛ i ka karamɔgɔw la k'u ɲininka min don i ka se ka bɛɛ faamu a pratique fara a théorie kan c'est-à-dire que min bɛ f'i ye n'a bɛ kan ka waleya cogo min na terrain kan a bɛɛ bɛ ɲɛ f'i ye maison de haji kɔnɔ yan donc nin bɛɛ voilà o de ye baara min bɛna bila sen kan n'Ala sɔnna inchallah donc vraiment k'a ɲini an ka jamanadenw ma minnu b'a fɛ ka taa hiji la u bɛ Mali la wo u bɛ Mali ko kan wo u ka bɔ joona u ka t'u tɔgɔ sɛbɛn n'u bɔra joona ka t'u tɔgɔ sɛbɛn baara bɛ nɔgɔya u bolo u bɛ ka bateau kɛ nɔgɔya la an baara bɛ nɔgɔya an fana bolo baara bɛ nɔgɔya agence fana bolo surtout agence bɛ ka taa hakilinata kura min na min ye plateforme ka hakilinata ye alhamdulillah ayi an bɛ i yɛrɛ fo ka i waleɲuman dɔn min sɔnna ka an bisimila ani ka se ka nin baro sigi kɛ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn lase i yɛrɛ ma docteur Abdul Fatah Sise sanga ani waati bɛɛ lajɛlen kelenyata ye wuli ka jɔ fɛn fɛn kɛ ka fɔ a bɛna ka na i ɲininka hijidenw ka lahalaya la hiji labɛnw na baara minnu bolodalen don ka ɲɛsin hiji ma i ma datugu an ɲɛ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen da bɛ yɛlɛ an ɲɛ an ka se ka na ni kunnafoni ninnu ta jamana kɔnɔdenw ka faamuyali sɔrɔ a la bari ni maa min ko tele ɲɛta i ko silamɛw ka tele jamana kɔnɔden min fanba ye silamɛw ye olu bɛ kunnafoni ni u ka silamɛya jɔsen duurunan baaraw ye o dayɛlɛli min bɛ kɛ an ye docteur Abdul Fatah Sise an bɛ o foli n'o bonyamasegin kɛ ka taa i yɔrɔ ani i ka cakɛbondaso yɛrɛ ma bɛɛ lajɛlen a ka ja ka taa se i ka ministre yɛrɛ ma ni o ye docteur Mamadou Kone an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn ka foli lase baarakɛɲɔgɔn tɔ bɛɛ lajɛlen ma an b'a jigiya ka fɔ nin tɛna kɛ an ka jɛmukan laban ye tuma ni tuma walima yanni hiji yɛrɛ cɛ ni kunnafoni wɛrɛ minnu bɛ yen walima an kan ka barosigi wɛrɛ minnu kɛ ni Ala sɔnna ma an n'olu boloda min bɛ se ka kɛ sababu ye kunnafoni sanu ma u ka di alisilamɛw ma u ka di malidenw yɛrɛ kelenkelenan bɛɛ lajɛlen ma ka fɔ ko i Sise i ni ce i ni baraji. Shukran, jazakumullah khair. Nin bɛ dansigi kɛ aw ka bi jɛmukan na faso jɔ kɛnɛ wulikajɔ kɛra ka na maa min yɔrɔ o de ye Mali yɛrɛ hiji tagalaw tɔgɔ la soba min bɛ anw ka jamana kɔnɔ n'a bɛ f'a ma ko maison du haji o ɲɛmaaba docteur Abdul Fatah Sise an ye wulikajɔ kɛ ka na se ale fɛ yen nɔ an ye baro kɛ baro bolila min kan o de ye hiji yɛrɛ tɛmɛnen bilanw kɛra cogo jumɛn na dan na don olu bɛɛ lajɛlen na ka fɛsɛfɛsɛli kɛ o cogo kelen na ɲinan yɛrɛ hiji yɛlɛma min donnen don a la n'o ye kotako ye hijiden hakɛ min b'i bolo i b'o kota de sɔrɔ ni hijiden t'i bolo i sen tɛ kotako la o baara min bolodalen don ni jamana yɛrɛ bɛ k'i hakili to la dan na don olu la ka fɛsɛfɛsɛli kɛ musasa ni o ye min jɛkulu min ɲɛsilen don hiji yɛrɛ labɛnni ko kunna walima farafinna ka hiji bɛ se ka sabati cogo min na Saudiya jamana kan o ɲɛmaaba o tun ye tagamakɛ ka na an ka jamana kɔnɔ a ye wele bila farafinna jamana damadɔ ma olu fana bɛɛ nana ɲɔgɔn sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna na ka se ka nin baaraw bila sen kan dan na don ninnu bɛɛ lajɛlen na wele tilara ka bila joona maaw fana ka bɔ joona joona hiji tɛ sɔn dernière minute ma bilen a wagati gunna a seliba tɔ tora tile damadɔ e jɔn ka bɔ hiji tɛ sɔn o ma hiji mago bɛ formation na a mago bɛ kalan na a mago bɛ dɔnniya la o de kama wele bɛ bila bɛɛ lajɛlen ma docteur Abdul Fatah Sise ka ladilikan n'a ka wele dakan ninnu an b'a jigiya ka fɔ faamuyaw sɔrɔla la k'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn Ala ka dɔgɔkun wɛrɛ jɛmukanw jira an na min ye faso jɔ kɛnɛ Ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma.
يما أموال الهوى يما أموالية يما أموال الهوى يما أموالية بسمة بتقهر الهموم